Calcium wawa majjirde ni ha. Ne ko e bɛ mun dɔn ka bɔ la depuis dugu jɛra? E bɛ mun den ka bɔ la cogo di yan? E t'a dɔn a bɛ tile 10 bɔ bi, ne bɛ ka n ka wari nin ɲini so kɔnɔ, n ti k'a ye o. Ni ne b'o dɔn, ne b'e ɲininka. Mɔgɔ b'e ka wari dogo yɔrɔ dɔn so kɔnɔ yan nɔ? I kelen ni Ala kelen, aw de ta ka wari. Ne dun fana ni mɔgɔ wɛrɛ ti yan n'a bɔra e ni ne ni Ala la o. Ah, e bɛ fɛ ka mun fɔ o yɔrɔ la sisan nɔ? Wari in kɔni taara. E m'a ta, Ala m'a ta, donc ne de y'e ka wari suɲɛ. Ne de y'e ka wari suɲɛ. San joli furu, e ma ne sara dɔwɛrɛ la ni suɲɛni ko nkalon tɛ k'o da ne na. Ma suɲɛni kɛ n fa ka so, ma kɛ n ba ka so. Bi de e bɛna suɲɛni ko nkalon da ne na. Ne bɛ ka minɛnw ta ka taa. E Dina, e fana k'i ja sigi. N tɛ ja sigi, n bɛ taa n ka so. Munna e bɛ suɲɛni ko nkalon da n na? E dimi ka di dɛ. E nin ye mun ye? A bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ y'a ta o. Ne t'o dɔn. E ne yɛrɛ bɛ se k'a ta. Ne yɛrɛ bɛ se k'a suɲɛ o. E bɛ e ja sigi sa, e ka ko ka bon ne ma ka se degré min ma, e t'a dɔn wa? E ma ye e ka furusiri la ne ye min kɛ? Ne ye miliyɔn hakɛ min don e ka furusiri la, e ma ye o. Ne ye misi hakɛ min di e ka mɔgɔw ma, e ma ye wa? Ne t'o dɔn. E ka ko ka di ne ye sa, i sigi sa. An ma se nin na o. Ɔ, i fana dimi ka di kojugu. N bɛ dimi. Mɔgɔ bɛ suɲɛni nkalon ta ka da mɔgɔ la. Wari nin kɔni a suɲɛna so nin kɔnɔ yan. I b'i ka wari dogo diɲɛ don o don, i kelen de bɛ na ka bɔ dugu kɔnɔ ka t'i ka wariw bila. Mɔgɔ si t'i ka wari dogo yɔrɔ ni ni Ala tɛ. I b'i ka wari dogo, jɔn b'a dogo? N i delila k'a dogo hali ɲɛna, hali delila k'a kuma fɔ n ɲɛna. A Dina, wari min kɔni a taara. A taara, ne de y'a ta. Don o don e bɛ n'i ka wari dogo, i bɛ n'a dogo. Est ce que e delila k'a fɔ ne ɲɛna ko k'e b'i ka wari bila susɛti kɔnɔ? Han? Jida.